entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de ni tungarange lafiyali kama sojoko la maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka asɔrɔ la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Ame tarata la juin kalo tile 4 san 2024 aw minnu sɔgɔlen don ana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛtuma aw bisimila a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ an ka jamana état major général des armées a ko a b'a kunnafoniya da fasoden bɛɛ lajɛlen kulo kan jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ko ka sanga ni juin kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ye san 2024 an ka jamana faamaw ni o ye an ka fintigilakaw u ka wulikajɔ kɔni sera k'a to u ye sebagaya kɔni sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ juguw kɔni ka Sikaso région kɔnɔna la u ka nin wulikajɔ ninnu kɔni kɛra ka ɲɛsin fɛn min ye Ɲamazana ale kungo kɔnɔna ani Kiɲa fo ka taa se Tere o kɔni ma u kɔni sera ka wulikajɔ kɛ min yɛrɛ y'a to u kɔni sera ka jaabi ɲumanw kɔni sɔrɔ u ka wulikajɔw sera ka to u ye dankari kɛ karɔgɛlɛntinɛ tigilamɔgɔ caman na wa o kɔfɛ u kɔni sera ka u ka kɛlɛkɛminɛn n'u ka maramafɛn caman kɔni sɔrɔ ka bɔ u bolo. Kari do juin kalo tile 2 san 2024 fɛn bɛ ka dɔn ka fɔ binkani wale tigilama dɔ min yɛrɛ kɔni kun ɲininen don kosɛbɛ Gawo région kɔnɔna la tɛgɛ kɔni dara ale kan ka sɔrɔ a kun bɛ ka bɔ Gawo kan i kun da Kidali région o yɛrɛ de kɔni kan nin kɔni banbagaci kɔni minɛlen kɔfɛ fɛn bɛ ka dɔn ka fɔ minɛn caman kɔni sɔrɔla bolo min ye maramafɛn ye fo ka taa se arme ma ni o kɔni type Kalashnikov olu kɔni tɛgɛ kɔni kɛlen kɔfɛ ni ma karo gɛlɛn kɔnɔna o b'a yira ka fɔ Gawo région fo ka taa se Tɔnbɔkutu Kidali région kɔni ma olu kɔni na fiɲɛbɔda kɔni sɔrɔ ka bɔ a ka waleya cɛjugu kɔni tali ma ka ɲɛsin k'a dɔn ka fɔ jamanaden olu kɔni ma. An ka jamana ministre min ɲɛsinen don baganmara ale ni mɔni ma ni o kɔni ye le ministre de l'élevage et de la pêche ni ale ye Yuba Baye ale kɔni ye senabɔli kɛ ka taga Kulikoro région ale ni Segu région kɔnɔna la min kɛla mais kalo tile 25 ka taa bila a tile 26 la a ka ni senabɔli kun tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye maa minnu kɔni sera ka Padel M kɔni tɔnɔ sɔrɔ ka taga i ɲɛda u ka progrès kɔni kan ni o ye u ye ɲɛtaga min sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna la an ka ministre ka ni senabɔli kɔni kɔnɔna la a kɔni bilasirala a ka cabinet kɔni maaw caman kɔni fɛ fo ka taa se CNT ni o ye Conseil national de la transition o kɔni maa dɔw kɔni ma a ka senabɔli kɔnɔna la fɛn min ka dɔn ka fɔ centre de collecte de lait de la société coopérative Banya yiriwatɔ ni o kɔni ye nɔnɔ kɔni bɛ ta yɔrɔ min na kasela ka olu fɛ yen nɔ a taara i ɲɛda o jɛkulu kɔni yɔrɔ kɔni kan min yɛrɛ kɔni b'a to i ka dɔn ka fɔ tile kɔnɔ olu bɛ se ka nɔnɔ litiri 3,500 bɔyanko de kɔni di. San 2023 kɔnɔna la a bɛ taa tungala tagala maa 6,500 bɔyanko minnu yɛrɛ kɔni ye an ŋaniya ta u yɛrɛ la ka sigi ka na u faso ba Maliba kɔnɔna la fɛn min ye aéroport international de Bamako min kɔni bɛ Senu ka olu fɛ yen nɔ o kɔni ye a bɛ taa maa 7,800 bɔyanko la o de kɔni ye olu kunbɛn minnu yɛrɛ kɔni bisimila la i ka dɔn ka fɔ maison des migrants kɔni kɔnɔna la Bamako ka olu fɛ yen nɔ.
diplôme d'études fondamentales DFO min kɔni duguma kalandenw ka ɲɔgɔndan bɛ kɛ san o san ɲinata baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni n'u dala kolongo tɛnɛ juin kalo tile 3 san 2024 an ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kolongo tile fɔlɔ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min karo ka fɔ lakɔlidenw kɔni kumara caman ye a yira ka fɔ ko fɛn kɔni ɲiningali fɛn kɔni tɛngura u la i karo ka fɔ examen salu kɔnɔna la u kɔni sera ka u jilaja ka caman jaabi ala ka da kan a caman kɔni nana walima a bɛ se ka fɔ ko a bɛɛ yɛrɛ kɔni nana u ka leçon yelenw kɔni kan ni min mana leçon yelenw kan classe kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ o bɛ na u yɛrɛ ka hakili jagabɔ olu kan min u la u bɛ se k'u hakili jagabɔ ka ɲiningali minnu kɔni jaabi u ye a yira ka fɔ ko wa fana surveillance fɛnɛ kɔni na classe kɔnɔna la maître kɔni ye a kɛ a kɛcogo la ka da kan u ma u ɲɛkɔrɔja maa si bolo u ma suɲɛli kɔni kolokolo fan si fɛ ko o b'a yira ka fɔ u kɔni bɛ k'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman kɔnɔna an b'a fɔ ala ka a kuncɛ hɛrɛ la ala ka jaabi ɲuman di lakɔliden bɛɛ lajɛlen ma. Akela mekalo kile mugan ani kɔnɔntɔn tɛmɛni arabado san 2024 fɛn min institut des jeunes aveugles kɔnɔna ni o ye IGE ɲɛmakɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ nin kɔni kɛra i ka dɔn ka fɔ don min kɔni talen don ka ɲɛsin denmisɛnninnakaw minnu ma minnu kɔni bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ ni olu kɔni ɲɛ tɛ yeli kɛ ni a bɛ fɔ min ma deuxième édition de la journée humanitaire sportive kid athlétique athlétisme des enfants minnu kɔni ɲɛ tɛ yeli kɛ a baara kɔni tako filanan kɔni kun ye ɲinan ta ye. Juin kalo tile 6 natani o bɛna bɛn alamusa ma an ka jamana samatasɛgɛw ni Ghana kɔni bɛna kari ɲɔgɔn na stade du 26 mars kɔnɔna la Bamako fɛn min ka dɔn ka fɔ yirimajɔkaw olu kɔni fɛ yen nɔ nin kɔni bɛna don i ka dɔn ka fɔ coupe du monde 2026 kɔni éliminatoire kɔni baaraw kɔni hukumu kɔnɔna la wa o kɔfɛ tile 4 i ka dɔn ka fɔ juin kalo tile 11 san 2024 Madagascar fana ni an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min match kɔni yɛlɛmana ni a bɛna taga kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ Sud-Afrique olu kɔni fɛ yen nɔ ka da k'a yira la ka fɔ Malgache olu fɛ yen de la terrain te yen nɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ confédération africaine de football kɔni bɛ se ka taa a ka donnanw kɔni ta yɔrɔ min na. An bɛ taa an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ Colline du savoir ale kɔni sanfɛla ni o kɔni Badalabugu kulu sanfɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnen la faculté de droit privé ni o ye FDPR ye ale kɔnɔna la a bɛ kalo damadama bɔ sisan kabini ka dɔn ka fɔ association des élèves étudiants du Mali ni o ye AM ye o cili wagatiw la ka se sisan kɔni ma ko ni ye a ta k'a lajɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ FDPR ale licence 3 ni o kɔni a 3e année maaw ye fo ka taa se 2e année maaw ma olu kɔni bɛ ka tunu cogo min na u bɛ ka tunu tentɔ ka d'a kan u bɛ wele de k'a fɔ ko ko ayiwa an mako b'aw la ka rendez-vous ta ni u ye n'u kɔni bɔra ka taa o yɔrɔ la u tɛ segin tuguni u kɔni bɛ ka tunu tentɔ o cogo de la don o don a bɛ maa tan ni dɔ bɔ sisan nɔ minnu kɔni tununa kibaruya foyi kɔni ma dɔn o la o de kama fɛn min ye association des élèves étudiants du Mali ni o ye AM kɔni jɛkuluden kɔrɔw kɔni ye olu kɔni bɛ ka to ka damakasili kɛ min yɛrɛ kɔnɔ u kamanaw gannen don wa i ka dɔn ka fɔ ni maa tuden fana somɔgɔw kɔni kamana gannen don u t'a dɔn ka fɔ waleya min kɔni de kɛra u t'a dɔn ka fɔ ko min de kɔni kɛra an b'a fɔ ayiwa ala ka yelen da a ko kan ala ka jisuma kɛ a ko fura ye. Bamanan ko maa i b'i bolo dogo i kɔfɛ nka i tɛ se ka dogo i bolo kɔfɛ o de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni cɛ a ka lamɛnni ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la kunnafoniya jɛlen bɛ tɛmɛ o de ye sanfɛ ni ne bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniyaw la aw ni cɛ a ka lamɛnni ko ɲuman na aw ka mɛn sini ni ala ma basi kɛ ne ni aw la ala k'an si jɔ ko maa kɔnɔ ala ka jamana basigi.